Balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Tunisie jamana ka lasigiden kura min b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Kema Ismaistri a taara foli bila minisiri ɲɛma Modibo Keyita la ani wasabulon ɲɛma Ismaila Sidibe la jɛɲɔgɔnya sira min ni o bɛ Mali jamana ani Tunisie jamana ni ɲɔgɔn cɛ u da sera u ma sigi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na lasigiden kura in a labanna ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ fatulenw ma ka sanga ni gawo wuli ka jɔ in ye Usmane Sugure a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan an ka ɲɛmaja sɔrɔlenw fɛ. Tunisie lasigiden kura ka nin bɔ ɲɔgɔn ye sen fɛ a taara ɲɛda yɔrɔ fɔlɔ mun kan o kɛra minisiri ɲɛma fɛ Tunisie lasigiden kura in Kema Ismaistri ani jamana minisiri ɲɛma Modibo Keyita u ka sɔrɔ ka hakilina falen kɛ ko caman kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka politiki ko bina k'u kan ani a ka lakanali ko ka fara ka jɛɲɔgɔnya mun ɲalen don walima i k'a fɔ jɛgabara mun ɲalen don jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ Tunisie ani Mali o sira ka lasigiden kura in Kema Ismaistri a ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ a bɛ nisɔndiya bi olu ka jamana ani Mali ka jɛɲɔgɔnya ye o jɛɲɔgɔnya mun n'a sinsira jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ kabini lawale la mun sinsina jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ filaw fɛ Burkiba ani Modibo Keyita n'olu de kɛra sababu yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya don u ka jamanaw kɔnɔ lasigiden y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ u da sera ko camanw ma tuguni fɛn minnu bɛ tali kɛ farafinna ka kungow la ka taa se diɲɛ seleke naani taw ma nka ale kɔni bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ Tunisie jamana a jɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan mun bɛ tali kɛ farafinna kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o de ye Mali jamana ka se ka bonya a ka yɛrɛma hɔrɔnya kan wa kabini don min na fɛnɛ bolonɔbila kɛra Mali fɛ bɛnkan sɛbɛn na mun bɛ bɛɛ ani basigi ko fɔ a ka jamana kɔnɔ Tunisie jamana kɛra o hakilina in kɔkɔrɔ donba ye wulikajɔ min kɛra Banbaciw fɛ Gawo mara la janvier kalo tile 18 tɛmɛnen olu kɛra babu wɛrɛw ye minnu tɛmɛna ni maaba fila ani ɲɔgɔn cɛ o kadara de kɔnɔ lasigiden kura in ye a ka jamana ɲɛmɔgɔ ka foli ani a ka tasibila kɛ ka se Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ma a ko sabula wulikajɔ mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nina Gawo mara kɔnɔ a kɛra Mali de la nka a ye farafinna bɛɛ sɔrɔ lasigiden kura in Kema Ismaistri ani minisiri ɲɛma tilalen ɲɔgɔn na a taara ɲɛda wasabulon ɲɛmɔgɔ kan honorable Ishaka Sidibe wa kɔrɔfɔ kelen minnu kun b'a da ani minisiri ɲɛma ka ɲɔgɔn ye sen fɛ ani o kelenw de fɛnɛ sera wasabulon ɲɛmɔgɔ ma honorable Ishaka Sidibe lasigiden kura in ani ni jamana cakɛda ɲɛma fila ka ɲɔgɔn ye sen fɛ a ye a jira u la k'a fɔ a ka jamana n'o ye Tunisie ye a bɛna dɛmɛ don Mali ye banbaciya kɛlɛli la ka bɔ a ka jamana kɔnɔ. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don minɛnko ani bolimafɛnko ɲɛnabɔli ma a taara munumunu salo dɔ kɛ baaraba dɔw dafɛ baara minnu bɛ sen na Kulikoro ani Bamakɔ ta sira la a ka visiti in senfɛ jateminɛw bolila kan k'a fɔ baara minnu ni olu bɛ sen na Kulikoro ani Bamakɔ ta siraw la caman kɛlen don olu la ani pont naaninan baaraw caman kɛlen don olu fana na Musa Famba a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. An ka minisiri min ɲɛsinnen don siraba dilanw ma ale ye taama kɛ ka ɲɛsin sira dɔ dilali ma sira min bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro o tɛmɛnen kɔfɛ babili min ni o kan ka da ba cɛbolo ni ba musobolo ni ɲɔgɔn cɛ ni o k'a ma ko kayon babili o fɛnɛ dilali o bɛ kisa min na a taari ɲɛda o kan taama in senfɛ minisiri muso maa minnu ni olu ye Kulikoro sira sigibaw ye a y'i ɲɛda olu kan sigida ɲɛmayaso minnu bɛ Kulikoro sira fɛnɛ kan ni o ye kominiw ye a y'i ɲɛda o ma ɲɛmaw fɛnɛ kan baaraw taabolo kunnafoni y'a jira k'a fɔ a kaɲi an bɛ awladɔniya k'a fɔ nin baara belebele filaw ni o ye Bamakɔ ni Kulikoro ni ɲɔgɔn cɛ sira dilali ye ka taa se babili kura dilali ma ni o ye kayon babili ye jamana ɲɛma ka hakilina talen don min bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw kɛ k'u ta yɔrɔw lasɔrɔ ani k'u sigidaw lasɔrɔ nɔgɔya la kabini baara in daminɛna minisiri muso a bɛ k'i ɲɛmada baaraw taabolow fɛ Kulikoro ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛ a y'o bɛɛ lajɛlen boli siraw bɛɛ kisa minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ Bamakɔ ni Kulikoro ni ɲɔgɔn cɛ sira a bɛ ka taa cogo min na waati min wale don n'a kan ka ba ka bɛn ni o ye ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ a bɛ ban ka bɛn n'o ye min ye kayon babili ye ni dɔw kama ko kayon pont cakɛda min ɲɛsinnen don a dilali ma o ma ɲɛma ye a jira k'a fɔ lomaw minnu kan ka cogo olu bɛɛ lajɛlen kɔni cokora a tɔ de ye sa fɛn minnu bɛ nɛgɛmafɛnw na ni olu kan ka fɛnsɛ a sanfɛ ni ka sɔrɔ ka manaji da o kan o de bɛ ka makɔnɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o mina dɔw kan ka bɔ Sini jamana de kɔnɔ ka Mali lasɔrɔ nka a mina kun fɔlɔ dɔw sera Kolowari jamana kɔnɔ ka ban cakɛda ma ɲɛma y'a jira k'a fɔ don min na jamana ɲɛma a bɛ a dabada ɲɛfɔlɔ kɛ a ye waati min fɔ k'o gwɛlɛya u ma k'u k'u jija
Bamako ni Kulukoro furanjɛ sira ani Kayum Babili a ka se ka ba ka bɛn ni o ye ko u hakili bɛ o la. Minisiri muso a ka taama in senfɛ a ye ba fɛnɛ tigɛ ka bɔ ba cɛ bolo kan ka yɛlɛma ba muso bolo kan ni o ye Zandigila yanfa ye. Sira min kan ka dilan ka bɔ Zandigila ka na Kayum Babili la a ye o yɔrɔw fɛnɛ jateminɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ Zandigila sigida ɲɛmɔgɔw ani olu fɛnɛ ye kuma ɲɔgɔnya dɔw fɛnɛ kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baaraba in min bolodalen filɛ nin ye Bamako ni Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛ sira dilali ka taa se Kayum Babili kura mɔ. A musaka bɔlen don Mali jamana wagande kɔnɔ nka kɔkɔrɔma dennen don farafinna tile bi yanfa jamanaw ka wariso Banque West Africaine de Développement BOAD fɛ. Jɛkulu min sigira sen kan Algérie bɛnkan sɛbɛya kɔlɔsili a n'a jateminɛli baaraw bɛɛ lajɛlen koɲɛw ɲɛnabɔli kama u y'u ka sigiko filanan baaraw bɛɛ lajɛlen nun don Bamako an fɛ yan nɔ ka taa bɛnkan sɛbɛn a bolonɔ bila don na fo ka n'a bila bi la jaabi ɲuman minnu ni olu sera ka sɔrɔ ani degun minnu sɔrɔla baara in kɔnɔna na jateminɛ kɛra olu bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ in kan wa kɛnɛ in kan fana nɔnabila sɛbɛn a bolonɔ bilabagaw olu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ Usumani Sogore a bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ ko kun kan. Ni lajɛrɛ bɛ kɛ jɛkulu ka sigiko filanan mun ka baaraw bɛ ɲɛsi k'i janto bolonɔbila bɛnkan sɛbɛn ma n'o ye comité de suivi pour la mise en œuvre de l'accord pour la paix wa lajɛrɛ in kɛra sababu fɛnɛ ye sema maaw u ka segin ka na u kɔ jɛkulu in ma u murutilen kɔ lajɛrɛ fɔlɔ ma bari sabula ka d'a kan lajɛrɛ fɔlɔ in kun lagosira u fɛ jɛkulu in maa bɛɛ lajɛlen kelen kɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan u ka miiriyaw ɲɛsinna maa fɔlɔ minnu ma o de ye maa minnu bɔnɛna u ni na Gawo mara kɔnɔ u ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma danayaw bɛɛ lajɛlen dafara kɛnɛ in kɔdɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali maa ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ walasa jɛkulu in ka baaraw bɛ se ka sinsin o kadara de kɔnɔ Mali minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin Mali jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ciw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop a ka jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ lajɛrɛ nafa ka bon Mali ma bari sabula ka d'a kan u nana ni jamana ɲɛmaa ka yamaruya de El Hadji Ibrahim Boubacar Keita mun y'u ci kana jɛkulu in ma k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛɛ b'u ye sanga ani waati ka se k'u dɛmɛ bɛɛ ani basigi kana jamana in kɔnɔ wa o miiriya ninnu de y'a to jɛkulu sigira sen kan mun ka baara bɛ ka ɲɛsin ka se ka malidenw don da kelen fɛ wa minisiri y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn ye Mali maa ɲɛmaaw seko ye wulikajɔw ani ko wɛrɛw la u n'o kɛ walasa bɛn ka se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn minnu ye a seko ye kuma ɲɔgɔnya ka se ka tɛmɛ fanw ni ɲɔgɔn cɛ a n'o kɛ k'o se a dan na jɛkulu in ɲɛmaa Aramtan Lamra président du comité de suivi pour la mise en œuvre de l'accord ale fɛnɛ ye kɔrɔfɔw ta k'a jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani maaw u ni Mali bɛ ɲɔgɔn fɛ lajɛrɛ in b'a sɛbɛntiya fɛnɛ ko malidenw bɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ waati gɛlɛman kofɔ u ka tarikiw kɔnɔ n'o kan ka latɛmɛ ni bɛn ani lakana sinsinni ye u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ mun n'a ye maaba caman fara ɲɔgɔn kan minnu ka faamuw carilen don kosɛbɛ a bɛna kɛ kɛnɛ fɛnɛ u ka se ka jateminɛw boloda kabini jɛkulu in sigira sen kan a ka baaraw la fɛn jumɛnw bɛ yen n'olu ɲana ani jumɛnw wɛrɛ bɛ yen n'olu ma se ka ɲa ka taa se u kan k'u kunda kokura jumɛnw kan n'o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka paraɲakuraw ta o paraɲakura in ka kɛ sababu fɛnɛ ye bɛn tɔni min bɛ yen n'o bɛ ka malidenw jɛ u ka se k'o sɔrɔ mɔgɔ 17 bɔɲɔgɔn ko olu de bɔnɛna u ni na Angola jamana kɔnɔ ka sanga ni wulikajɔ ye ani digidigili min kɛra u ka dolanci kɛnɛba dɔ kan ka labanna ka mɔgɔ 50 kɔ jogin kosɛbɛ Usumani Sogore a bɛ ɲɛfɔli k'a ɲɛ ko kun kan nin kɛra kasarakoba ye n'ale ye dugu ye Angola jamana kɔrɔyan fan fɛ maa 17 ɲɔgɔnna bɛ minnu bɔnɛna u ni na ɲɔgɔn digidigi sen fɛ u ka dolanci yɔrɔ la u ko mun ma ko stade du 4 janvier ni sena dolanci kanuba ninnu kun bɔra ka taa dolanci de lajɛ mun kun kan ka tɛmɛ dolanci jɛkulu 2 ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye Santa Rita ani Recreativo Libelo kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa nata de cayara dolanci yɔrɔ in ma o kɛra sababu ye u k'u jagoya don dolanci yɔrɔ in kɔnɔ walasa dɔ ka se ka bɔ maa donta la kunnafoniw ye a jira k'a fɔ lakana tigilamaw o ye sisimafɛn de c'u la mun bɛ wele ko gaz de lacrymogène o kɛra sababu ye ɲɔgɔn digidigi ka daminɛ u fɛ fo ka t'o kun cɛ ninbɔw la u ka labitaliso ɲɛma min bɛ yen n'o ye Ernesto Luis ye ale ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ maa caman bɛ yen olu ka sata kɔni bɔra fiɲɛtigɛ de la bari sabula ka d'a kan maa caman bɛ yen ɲɔgɔn digidigi sen fɛ olu ka taama ɲɔgɔn kan sisan o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ san'an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye ko kun kan Ganakaw ka jamana ɲɛmaakura nana a ko fɔ a don n'a ka fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ u nane fanga la fɛn dɔw kɛmɛ ka jamana ɲɛmaayaso jɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mɔbiliw minnu ni olu kun kan ka ye jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ
mobili kɛmɛ fila ɲɔgɔn na taa yɔrɔ ma se ka dɔn u fɔra maa min kɔ jamana ɲɛmaaya la o ye John Dramani Mahama de ye k'a sabu kɛ Nana Akufo-Addo y'o bi jamanakuntigisigi kalataw la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. Jamana ɲɛmaakura Nana Akufo-Addo n'a ka fanga y'a jira k'a fɔ a kɛlen bɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan min bɛna kɛ mobili kɛmɛ fila ninnu ɲini jɛkulu ye. U mana ye yɔrɔ o yɔrɔ u ka bɔ k'u bila jamana ɲɛmaayaso ka bolo kan. Nana Akufo-Addo ka babu sentigi ni o ye Eugène Areni ye o y'a yira araba tɛmɛnen kunnafonidilaw la k'a fɔ u nanen fanga na u ye jateminɛw de kɛ fɛn o fɛn de bɛ ni o ye jamana tɔgɔlafɛn ye jamana ɲɛmaaya dagayɔrɔ la ka bɛɛ lajɛlen gafe kɛ. Jatew bɔlen kɔfɛ k'a ban jatew y'a yira k'a fɔ mobili kɛmɛ fila ɲɔgɔn na olu de kɛn bɛ tɔ ka jɛ ye. Toyota Land Cruiser 196 minnu kan ka sɔrɔ ye 74 dɔrɔn de sera ka ye. Land Cruiser Prado 73 minnu fɛnɛ kan ka sɔrɔ ye 20 dɔrɔn de sera ka ye. Mercedes 24 minnu fɛnɛ kan ka sɔrɔ ye 11 dɔrɔn de sera ka ye olu la. Toyota Avalon o 28 min fɛnɛ kan ka ye 2 dɔrɔn de yera. BMW 6 minnu fɛnɛ kan ka ye 2 dɔrɔn de fɛnɛ yera olu la. Nana Akufo-Addo a ka chef de cabinet ni o ye Akosua Frema Oseye Opare ye ale y'a yira a ka dantigɛli dɔ la k'a fɔ e ma o ma ni nin mobili ninnu yera i bolo i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ sariya kɔnɔ a man ka fiyewu i ka boli n'u ye o kumana ni u bɛ e ma o ma bolo i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan ka ɲɛsin u kanini mɔ i ka se o ma k'a bila u ka bolo kan barisabu ka da ka jamana ɲɛmaakura Nana Akufo-Addo don min na a bɛ fanga ɲini ni jamana de fanba ye danaya da ka Ghana jamana kɔnɔ desanburu kalo tile 7 ka John Dramani Mahama bi ka sugandi ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a kɛnkun bɛ ka yorogo kɛlɛli de kɛ a ka yɛlɛnkanzo ye ka fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye a b'o kɛlɛ Ghana jamana kɔnɔ. Maa min na ni John Dramani Mahama ka fanga ɲini jɛkulu NDC ye kɔrɔfɔ in mɛn u bɔra k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakuraw b'a fɛ ni ka olu ka maa ɲɛmaa de lanɔgɔ ni o ye John Dramani Mahama ye olu ma bɔ ni mobili kelen ye jamana ɲɛmaayaso dafɛ o kumana ni Nana Akufo-Addo n'a ka fanga dalen don a la k'a fɔ mobili dɔw bɛ yen minnu ma ye bɛɛ a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ta u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu yɛrɛw ka wele k'olu ɲini ka kɛnɛkan jaraki la a kana fɔ maa si kɔ n'o tɛ k'olu bɛ fanga bila don min na mobili o mobili de bɛ yen ni o ye jamana foroba mobili ye bɔ ma kɛ ni a si ye jamana ɲɛmaayaso dafɛ. Cameroun va min ni anglais fɔma yɔrɔ do hali bi basigi ma se ka sabati ye juma do février kalo tile ta a ma ɲɛmaw u ye wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko maa si kana bɔ bɛɛ k'i fari fa muɲugu maɲaka kana kɛ a duguba ninnu kɔnɔ u k'a ma ko opération journée ville morte a sabatira barisabu ka da kan maaw ye wele jaabi bamendakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna anglais fɔma yɔrɔ ninnu Cameroun jamana kɔnɔ yen y'a duguba dɔ ye Cameroun ka ɲa ka yanfan fɛ ka digi a tilebi yanfan kan baaraw ma se ka kɛ butigiw bɛɛ lajɛlen datugura wa bɔlɔnkɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ langolo ɲalen kun don maa de bɛ yɛrɛ ɲininka yala bamendakaw fɛ yen maaw y'u fari fali min kɛ journée ville morte maa ɲɛmaw ka wele da k'a de jaabira dugudenw de fɛ wa wali kelen dugudenw de sarana maa ɲɛmaw de ɲɛ ka ala minɛ ka to so bawo n'i tora ka bɔ bɛɛ i mago kana na sa ni wulikajɔ dɔw ye ka tiɲɛni kɛ i kun o ɲiningali tɔmi bɛɛ lɔgɔli karamɔgɔ dɔ ɲininkali kɔni y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don Cameroun fanga kɔrɔ bi k'o de y'a to ko maa si ma bɔ ka muɲugumaɲaka kɛ nka jamana ɲɛmaw Paul Biya n'a ka fanga n'a kanubaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ bamendakaw yɛrɛw de bɛ siran k'a sabu kɛ maa minnu ye wele da ka ɲɛsin u ma k'u kana bɔ k'u fari fa ka muɲugumaɲaka bɛɛ lajɛlen dabila bamenda kɔnɔ ko n'i pɛtɛ ka bɔ k'u laban bɛ kungo lase i ma ko de y'a to u siranna ka muɲugumaɲakaw kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ bamendakaw fɛ yen Cameroun ni anglais fɔma yɔrɔ in na a daminɛna nin y'a kalo damadɔ ye nka wulikajɔ kunfɔlɔw kɛra fɛn min ye o ye maa minnu ni olu ye a baarakɛlaw ye forobacakɛlaw olu y'a jira k'a fɔ yɛlɛma ka don u ka baaraw taabolow la o tɛmɛnen kɔfɛ lapasaba minnu bɛ yen kiiri ɲɛmaw avocaw olu y'a jira k'a fɔ olu ka kiiriw jalabi tigɛ faransikan de la a b'a ta olu dun bɛ mara min kɔnɔ o ye anglais fɔma yɔrɔ de ye ko jamana ɲɛmaw k'a lajɛ Cameroun kɛn bɛ ka mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sinsin faransikan marakɛcogo de kan wali kelen faransi jamana marakɛcogo de kan a b'a ta olu dun ye anglais fɔma yɔrɔ de ye maa min na ni Cameroun ma ɲɛmaw bɛ ka ɲɛɲini kɛ k'u bɛ fura ɲini gɛlɛya la bɛɛ anglais fɔma yɔrɔ marabolo fila ninnu sina ka jira ten k'a fɔ olu yɛrɛ b'a fɛ sa de u ko fɛn min ma ko fédéralisme ni o ye ka olu yɛrɛ kɛ u dama mara ye lahɔrɔma bɛ lahɔrɔma la k'o jɔ u ye cogoya dɔ la jamana kɔnɔ o y'u ka laɲini ye Paul Biya n'a ka fanga ma jɛ ni o ye bawo olu yɛrɛ bolo o ye jamana tilali ko de daminɛtɔ ye kabini o de kɛra sa ko gwɛlɛyara fanw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Cameroun jamana yɛrɛ yanni yɛrɛma hɔrɔnya ka taa nazara jamana fila de y'a mara
kelen kun ye Faransi ye kelen kun ye Angleterre jamana ye mamena ni sebaya tara Allemagne jamana ka furuba kelen kun blana na deuxième guerre mondiale Faransi ni Angleterre jamana bena ka fɔ Cameroun bi kila u ni ɲɔgɔn marabolo dɔw bi kɛ Faransi kan fɔ maraw ye fila ɲɔgɔn na bɛ olu bɛ kɛ anglais fɔma yɔrɔw ye san 1972 Bamendakaw bɛ ka min laɲini bi ni o ye fédéralisme ye o kun bɛ nka Bolivia labana ko wuli ka bɔ ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ ka kɛ jamana kelen ye lahɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye marabolo tɛ bɔ marabolo la Bamendakaw dun n'an b'u can k'u jɔ bi ko fɔ segin ka kɛ san 1972 waatiw ma fédéralisme o ka segin ka na Bamenda maraw kɔnɔ. Congo Kinshasa jamana kono sigikafɔ minnu donna chrétien diinɛ ɲɛmaaw fɛ fanga sinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a ka fanga n'a ma ɲa k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛma Etienne Tshisekedi dabama ka wele sera ale ma UDPS fanga ɲini jɛkulu ɲɛma sigikafɔ in tɛmɛ bi kɛ ni a ye wa walikɛlɛ a bi dulon fɔlɔ de o ɲininkali tɔ min de bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ fanga sinamatɔw yɛrɛ kɔni bolo olu b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la décembre kalo tile 31 chrétien diinɛ ɲɛmaaw sera ka paraɲaba min bɔ ni benzera ka kɛ ka dɔw ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnka dɔ la o bɛnka in ka don ba la o ye fanga sinamatɔw ka laɲini ye wa u b'a fɛ o bɛnkanw ka don ba la yani ka se Etienne Tshisekedi yɛrɛ ka janajaw kɛli ma nka jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a ka fanga hakilina tɛ o ye bibi na chrétien diinɛ ɲɛmaw de kɛmɛ ka wuli ka jɔ daminɛ ko kura u ka baara ye ka ɲini fanw fɛ fanga sinamatɔw ni jamana ɲɛmayaso bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nin kuma in na ka sabu kɛ maa min fatulen filɛ nin ɲɛma ɲɛma kundo jɔyɔrɔtigi kundo Congo Kinshasa politiki bina o kumana bɛɛ lajɛlen ka lajɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye fanga ɲini jakulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan fanga sinamatɔw ni olu ni jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fanga ti ɲɔgɔn kan fɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jamana ɲɛma Joseph Kabila a ye dankɔrɔba 7 minnu gɛn ka bɔ a ka fanga ɲini jakulu kɔnɔ ani a ka fanga ɲini jakulu masuruna jakulu kɔnɔ ni u kungolu ma o doni kama ko les G7 olu ka babu sentigi Christophe Lutundula o y'a yira k'a fɔ ale fɛ ko ye min ye décembre kalo tile 31 chrétien diinɛ ɲɛmaw sera ka bɛnkan min dɛngɛnɔ bila fanw ni ɲɔgɔn cɛ o ka lajɛ k'o don ba la yani Etienne Tshisekedi ka janajaw cɛ ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ min na laɲini kun ye k'a fɔ Etienne Tshisekedi min fatulen filɛ nin ye jakulu min kan ka sigi senga ka ɲɛsin bɛnka waleli ma ni u k'a ma ko conseil national de suivi de l'accord o ɲɛmaya kun kan ka di ale ma a dun fatura bi a bɛna di diɲɛ ma chrétien diinɛ ɲɛmaw ye jaabi cogo sɔrɔ o la olu y'a yira k'a fɔ Etienne Tshisekedi ka fatuli ti yɛlɛma don bɛnka la barisabu ka da ka tiɲɛ don maa caman kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ Etienne Tshisekedi de bɛ sɔn ka kɛ a waleli jateminɛ jakulu ma ɲɛma ye nka don min na tɛgɛnɔbila bi kɛ bɛnkan sɛbɛ la a tɔgɔ tɛ bɛnkan sɛbɛ fan si fɛ a fɔlen don de k'a fɔ maa min ye maaw la ɲɛnatigɛ ye fanga sinamatɔw na o de bɛ taa k'o kɛ waleli jateminɛ jakulu ɲɛma ye o kumana ni Etienne Tshisekedi bira maa wɛrɛ de bɛ lajɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw la min ma na kɛ ɲɛnatigɛ ye ka da Etienne Tshisekedi ka o bi bila jɔyɔrɔ in na nka o fɛnɛ tɛ jamana ɲɛmayaso jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a ka fanga fɛnɛ hakilinan ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Lambert Mende ni o ye jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi ye o y'a yira k'a fɔ kɔrɔfɔw min y'o ye o kɛ man di ka sira sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ala kumakan k'a fɔ yɛlɛmacogo tɛ a la a bɛ na cogo min na tɛmɛ bɛ kɛ ni a ye ten ka sɔrɔ ɲininkali ma kɛ a la k'o kandɛrɛ Ameriki ka wa jamana ɲɛma Donald Trump kɛ n'a kɛ ka kɔsegin bɛlɛ bolo da n'o tɛ a ka dantigɛliw minnu kɛra araba ni alamisa a kɛ kun bɛ k'a jira k'a fɔ ni kiiri ɲɛmaw banna ale ka sariya talen mɔ k'u y'a babali ka wara da la k'a ma tɛmɛ juwa ɲini yɔrɔ ye bɛlɛ ye ji jɔyɔrɔ ye junkɔrɔla ye nɛgɛtigɛ yɔrɔ ye fanda ye a tɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min kɔ ni o ye sanfɛ kiiri bulonba ye cour suprême k'u nata ɲɔgɔn sɔrɔ yen bɔgɔ jeninen ka min bɛ se k'a to a ka sariya in bi tɛmɛ sariya tɛ dɔwɛrɛ ye jamana 7 ɲɔgɔn na bɛ arabu jamanaw la olu denw ka bali ka don Ameriki jamana kɔnɔ kalo 3 fɔ kalo 4 ɲɔgɔn na bawo ale yɛrɛ bolo bamanjiya wale kɛlɛli dɔ ye o sira minɛni ye nka kɔrɔfɔ in de ma bɛn Ameriki ka den fanba mɔ ani Ameriki jamana yɛrɛ jɛɲɔgɔn caman maa minnu bɛ Ameriki kɔnɔ ni olu ye kiiri ɲɛmaw ye maa kelen sɔrɔla olu la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Washington mara la yɔrɔ min bɛ wele ko Seattle o kiiri ɲɛma dɔ sina ka wuli ten kan wara da jamana ɲɛma ka sariya tali la o ma bɛn Donald Trump mɔ a labanna ka kiiri bulon dɔ sɛgɛrɛ n'o ye cour d'appel ye San Francisco kaw fɛ yen o ma ɲɛma sabaw fɛnɛ sigira k'a jira k'a fɔ Seattle kiiri ɲɛma ye fɛn min fɔ hali bi wara dalen bi to Donald Trump ka sariya la a bi babali a tɛ tɛmɛ ma bɛna ni Donald Trump kun y'o mɛn a sina ka dantigɛli dɔ kɛ Twitter sanfɛ ten n'o y'a kuma kɛ yɔrɔ ye k'a fɔ o kumana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o ye bɔgɔ jeninen ka n'a ye
koro suprême barisabu ka daka Ameriki jamana bamanjiya wale akase ka lakana ola ni yo sera babalitɔ ye nga ye dandigɛli min kɛ juma tɛmɛnen février kalo tile ta o b'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka segi a kɔ bawo a ko ale bɛ se ka sira wɛrɛ bɔ min tɛ koro suprême sira taamani ye o sira tɛ dɔwɛrɛ ye ka sariya wɛrɛ ta min bɛ danfara don ani sariya kɔrɔ talen ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɛnɛ se bɛ ale ye a ko nka ko n'a ta bɛɛ k'a fɔ koro suprême tali a sina k'o bɔ a mɔ fɛnɛ o tɛ nin kɔni kɛra ka kɔrɔfɔ labanw ye a ye kɔrɔfɔ in yɛrɛ fɔ k'a to Amerikikaw ka pankuru de kɔnɔ a taatɔ taama dɔ la yɔrɔ dɔ la kɔrɔfɔ laban ye min ye ka Ameriki kunnafoni kunjɛ Donald Trump a sigi tangani Ameriki jamana ɲɛmaaya la a sina ka gwɛlɛya dɔ wuli ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo kɛra sababu ye Sini ma ɲɛmaw ye a jaabi ni kɔrɔfɔ cɛnenw ye ka jira k'a fɔ Amerikikaw ye fugariw de ye u ka fanga bannen don diɲɛ kɔnɔ a barata u bɛ ka lajɛ ko u bɛ maaw bɔ u taabolow kan Donald Trump kun y'o mankan min wuli ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ Sini yɛrɛ ka kɔnɔ yɔrɔnin dɔ de la maa dɔw de kɛ mɛ ka jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ta ka bɔ Sini na u dɛsɛ bɛ Sini bolo Donald Trump ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin olu ma o ma bɛn Sini jamana ma maaw tɛ min kalama nin gwɛlɛya min dɛmɛna Donald Trump ni Sini jamana ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔla Sini jamana ma ɲɛmaw ma dunu ni balata ka ta k'a da n bɛɛ da ka maaw k'a faamu Donald Trump mɛnna ka Sini jamana ma ɲɛmaw ɲini k'a bɛ kuma u fɛ ka dɛsɛ nɛgɛjurukube kun tɛ tɛmɛ a yɛrɛ nana fɛɛrɛ min sɔrɔ a yɛrɛ fɛ sa kɔsada in na Sinikaw olu ka san yɛlɛma min ni o kan ka kɛ o senfɛ a ye bataki dɔ sɛbɛ bataki min kɔnɔ a kɛ mɛ ka Sini ka jamana kelenya k'o sabati a ka bataki kɔnɔ ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin Sini jamana ma a bɛna san kura min daminɛ o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden ye a mɔ cogo min a n'a ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ka taa se a ka dugukolo tigiya bɛɛ lajɛlen ma a ye o de sɛbɛ bataki kɔnɔ kabini o de kɛra sa Sini ma ɲɛma Xi Jinping sɔrɔla ka Donald Trump ka nɛgɛjurukupe ta nka Donald Trump yɛrɛ ni Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya a bɛ sɔrɔ sira min fɛ o ye jagoko nasira de ye bawo Amerikikaw kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ Sini jamana bɛ ka jago kɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na k'a bɛ ka Ameriki jamana de mago sa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sini jamana ka nafolo dunda ni o ye yuan ye Sini se b'a ka nafolo la a bɛ se ka a bin cogo min ka d'a ye walasa mɔgɔw bɛ se ka na ni u ka jagofɛnw ye a ka jamana kɔnɔ wali kelen u ka dilanlikɛ cakɛdaw ye a ka jamana kɔnɔ lɛnpo min ni kan k'o sara taxiw olu bɛ nɔgɔya i bolo ka tɛmɛ nazara jamanaw ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ameriki jamana o de bɛn tɛ Ameriki ma ɲɛma Donald Trump mɔ n'a kun nana Sini yɛrɛ kelenya ta k'o don sigaro ka kɛ i n'a fɔ a bɛ taa fara kɔnɔ dɔ ma u ka kɔnɔ min bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ yɛrɛ ta ka bɔ Sini na ni Sini tɛ ka ja o la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali la laseli nata ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na ani ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce aw kan bɛn